Ni a fɔra ko dɔnko ani seko kɛnɛ, o b'a yira i bɛ fɛn dɔ dɔn. Hali ni kununa, n'i wulila, a bɛ fɔ ko i bɛ se nin na. Fo de fɛn dɔ b'an kɔfɛ ni o ye yiri ye. Ni yiri tɛ, fura don. Fɛn wɛrɛ b'an kɔfɛ, ni o tɛ zebe, o ye fɛn wɛrɛ. Nin bɛɛ lajɛlen ye fura ye n'a bɛ maa mago ɲa. I bɛ yiri kelen de fɔ sisan, a sɔrɔla ba Mali kɔnɔ wa, a sɔrɔla Mali kɔ kan o, k'a fɔ dɔrɔn a bɛ nin fɛn in kɛ, ne y'a kɛ ka tɛmɛ. Fo de i b'o di a ma. An kanubaaw sigilen bɛ k'o kɔnɔ. Jamukan in yɛrɛ lajɛ kunba kɔfɛmɔgɔw fɛ, o y'o de ye. Ɔ, o ka dɔgɔn. Ne tɛ dɔɔni di, a t'i kɔnɔ de. O b'a ka dɔgɔn. Ayi, ne ye tɛ dɔɔni di, an bɛrɛ t'a tigi bolo sa. Ayi, ni dɔɔni b'i bolo, i bɛ ban ka di mun na? O tɛ se ka An kan kɛ. ka maaw dɛmɛ. Min b'a la sɔrɔ ka a d'u ma, min t'a la sɔrɔ ka ɲɛf'u ye. A banna. Yiri min filɛ ne kɔfɛ nin ko kɔntaba. Kana taa yɔrɔ jan, nin feere. Nin feere lajɛ ka mugu bɔ. A tigɛ ka di yan. Kɔnɔja t'i minɛ tuguni. Kɔnɔ tɛ ja tuguni. Kɔnɔja maliyɛn ka bana ye. Voilà. Ni ye nin naja ka nin mugu bɔ, ka a mugu dɔ kɛ Lipton dɔ bɛ seri la, non, i ni kɔnɔja tɛ ɲɔgɔn ye tuguni. Tabarikala. Ni ne bɛ kɔnɔ kɔnɔ ko problème bɛɛ ban, kɔnɔja ko problème bɛɛ ban. N y'o yiri ta ka d'i ma. Voilà. A bɛ ko ni maa min bɛ nin jalen mugu kan sisan, Ni bɛ jali mɔgɔ, i tɛ kɔnɔja e dɔn ni fiyewu. koko yɛrɛ tɛ I ni ɲɔgɔn ye. i n'o tɛ ɲɔgɔn ye Parce tuguni. que kɔnɔja banbali bɛ na ni A koko banna, de. a banna. Tabarikala. A banna.